Ne la mɛbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni yankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'a balimakɛ professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na juillet kalo tile 7 ka taa se kari don ma juillet kalo tile 13 dolo jate la samiya kalo fɔlɔ tile 16 o dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila samiya kalo fɔlɔ tile 22 la doloba min nɔrɔ barakalen don o de ye samiya kalo fɔlɔ dolo ye kawla samiya kalo fɔlɔ dolo mɔgɔ kalo ale nɔrɔ barakalen don ni wagati in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu u jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ olu ye dakanko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na k'aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ kamasɔrɔ wali kungo olu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun lase aw ma ko caman de ɲɛsinen don aw ma ko minnu tɛ aw yɛrɛ ɲɛsira la o b'a yira k'a fɔ fɛn o fɛn tɛ aw ka ko ye aw kana aw da don o la aw kana wulikajɔ ta o nɔfɛ n'o tɛ a bɛna kɛ sababu ye ka se ka degun k'olu lase aw ma fan caman fɛ wa ka se ka beresa ɲagamin don aw ka dɔgɔkun kibaruya la o de la i bɛna ye k'a fɔ garisɛgɛ siraw sabatilenba tɛ nka aw bɛ wulikajɔ minnu kɛ ale ni aw bɛ jija minnu kɛ aw yɛrɛ kungow la aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ka bɛn dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye ko de bɛ yen nɔ ko a tɛ aw concerné aw kana aw da don o la o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun lase aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw wa aw bɛna tanu fana aw ka baara kɔrɔ kelenw olu bɛna kɛ sababu ye ka se ka aw tanu nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 20 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo 2 don toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw t'a dɔn aw bɛ sira kelen minnu ta olu bɛna kɛ sababu ye ka se ka beresa ɲagamin don aw ka kow la kosɛbɛ aw ka hakilina kelenw ta ka baara kɛ ni o ye i bɛna ye jaabi ɲuman min ni aw b'a ɲinina aw bɛna se ka sɔrɔ wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye nka aw yɛrɛ de bɛna kɛ sababu ye ka se ka aw ka ko caman ɲɛtɔ la ni dɔgɔkun in kɔnɔ aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ aw ka se ka hakili to aw ka ko kɛ cogoyaw la kamasɔrɔ wasaw ale ni kunkɔrɔta bɛ aw kun kan nka aw ka hakilina ko aw miiri cogoyaw olu bɛna kɛ sababu ye ka se ka degun olu don aw ka waleyaw la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw funteni kalo 3 denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigibaliyaw olu bɛ aw ka kow la kosɛbɛ kamasɔrɔ degun ale ni bagamaw mɔgɔ bɛna se ka na baga aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a sɔrɔ aw sɔrɔ aw ka siraw kan ka baga aw ma nka aw ka s'aw dusuw la wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la fana Jupiter ale fana sigilen don aw ka so kɔnɔ halisa Jupiter ma bɔ aw ka so kɔnɔ ni dolo in de bɛ aw yɛrɛ opposé aw ka waleyaw sabatibaliyaw o sababu bɛ se ka bɔ ni dolo in sigili la aw ka so kɔnɔ o de b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw kumakanw na aw kumadaw olu bɛ se ka degun lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw bɛ fɛ ka ɲuman min kɛ aw ɲuman kɛtɔlama o bɛ se ka kɛ juguman ye aw bolo ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka waleyaw olu man di mɔgɔw ye aw ka ko man bon mɔgɔw bolo kosɛbɛ k'a daminɛ aw furuɲɔgɔnw na fo ka taa se aw ka mara kɔnɔ mɔgɔw ma mɔgɔ de bɛ aw ka mara la aw ka ko man bon olu bolo ni wagati in kɔnɔna na o de b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ siraw jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma aw ɲuman kɛtɔlama o bɛ se ka kɛ aw juguman kɛtɔ ye dontaw olu fanga de ka dɔgɔ ka tɛmɛ bɔta kan nka sɔrɔw bɛ kɛ nka dontaw olu fanga ka dɔgɔ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na farifagawalew olu de bɛna don aw ka ko la ka se ka aw ka dɔgɔkun kɛ beresa ɲagami aw bolo kamasɔrɔ aw bolo ko dɔgɔkun bɛna na tɛmɛ nɔgɔya la cogoya minnu na cɛsiri ale ni jija o de bɛ se ka aw dɛmɛ o b'a yira k'a fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw kana saliya n'aw saliyala aw i bɛna ye aw ɲɛ bɛ k'aw ka sɔrɔ la nka aw tɛgɛ tɛ d'a kan aw kana saliya fiyewu aw ka ɲinifɛnw aw ka wuli olu nɔfɛ aw ka cɛsiri yanni dɔgɔkun bɛ taa laban aw bɛ tɛgɛ da aw ka wulikajɔw nafaw bɛɛ lajɛlen kan o b'a yira k'a fɔ aw kana juru don mɔgɔ la fana kamasɔrɔ jurukow olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun lase aw ma aw mana juru don ka bɛn ni nin wagati ye
a sarali olu bɛ se ka gɛlɛya aw bɛ ko kɛ aw ka musaka bɔtaw aw ka se ka jateminɛ kɛ olu la n'o tɛ aw yɛrɛ bɛna musakaw bɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na musaka bɔlen kɔfɛ ka sɔrɔ ka na nimisa musaka bɔlen kɔfɛ ni fɛn min surala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion denso denw samiya kalo filanan denw lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw olu bɛ aw ye wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a sababu kɛ dɔgɔkun bɛ daminɛ mardi don kalo bɛna yɛrɛ sɔrɔ aw ka so kɔnɔ n'o bɛ bɛn juillet kalo tile 8 ma ale ni mercredi don n'o bɛ bɛn juillet kalo tile 9 ma o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma aw ka ɲinifɛnw olu bɛ se ka sabati kabi dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw i bɛna ye fana jateminɛw ale ni kumaw aw ko fara aw bolodala ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fana kamasɔrɔ kumaw halisa mercure ale min bɛ kuma ni hakili ye ale ni kuma ye olu bɛ mercure sigilen don aw ka so kɔnɔ ni dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen na o b'a yira k'a fɔ ni aw y'aw mankun dɔrɔn aw ka ɲinifɛn dɔw bɛ yen nɔ sɔrɔfɛn dɔw bɛ yen nɔ olu caman bɛ se ka taa ka aw da aw ka wuli aw ka se ka kuma kɛ fana aw kana aw sigi k'aw bolo fila d'aw sen kan aw dalakanw olu bɛ se ka nafaba de lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o de b'a yira k'a fɔ wulikajɔ ale ni kumaw o de bɛ aw bɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don n'aw sera aw ka ko kɛcogoya la wasaw ale ni kunkɔrɔta aw bɛna se ka olu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw samiya kalo sabanan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ aw bɛna nafaw ye kabi dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw kamasɔrɔ aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye sira caman kan ni dɔgɔkun in kɔnɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye wa aw ka ɲinifɛnw olu caman bɛ se ka sɔrɔ farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'olu ka fariganw fiɲɛ bɛna bɔ alamusa don o mun bɛ bɛn juillet kalo tile 10 ma kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ jumadon fana o mun bɛ bɛn juillet kalo tile 11 kalo b'aw ka so kɔnɔ ka taa se fo samedi don ma juillet kalo tile 12 kalo bɛ aw ka so kɔnɔ o de bɛna aw ka wasaw ale n'aw ka kunkɔrɔtaw ko fɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma wasaw ale ni kunkɔrɔtaw jigiya siraw olu barikalen don ni wagati ninnu kɔnɔna na ka ɲɛsin aw ma ni aw ma se aw ka ko kɛcogoya la aw de bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw ka ko tiɲɛ n'o tɛ dɔgɔkun ti dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don dontaw olu fanga ka bon ni bɔta ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso k'aw la kalo fɔlɔ denw balanso nin dɔgɔkun in kɔnɔna na sɔrɔ min bɛ aw bolo garisɛgɛ minnu bɛ aw bolo k'aw ka hakili to o de la n'o tɛ aw yɛrɛ de bɛna kɛ sababu ye ka se ka olu yɛrɛ kɛ aw ɲɛnafɛnw olu bɛna na caya kosɛbɛ aw ɲɛnaji bɛna caya kosɛbɛ aw kana nata nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ ni aw natala nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna se ka degun caman de sama ka se aw yɛrɛ ma o de la a bɛ fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw ka ko kɛcogoya la kamasɔrɔ sɔrɔ min bɛ aw bolo aw ka se sɔrɔ musaka ninnu bɔ cogoya la aw bɛ musaka bɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka jateminɛ de k'a la kamasɔrɔ aw ni dalen dɔ sɔrɔ kura minnu kan ka don aw kunna sumaya bɛ se ka don olu la ka taa don fo wagati wɛrɛw kɔnɔna na dimanche don kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ o de b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw n'o ye dimanche don yɛrɛ ye aw bɛ se ka na nisɔndiya wale dɔw sɔrɔ n'o tɛ dɔgɔkun bɛɛ lajɛlen ka girin ka ɲɛsin aw ma o b'a yira k'a fɔ aw bɛ se ka aw wasaw aw bɛ se ka aw ni da wasaw kan ka bɛn ni wagati wɛrɛ nataw ye aw kana aw ka ko kuraw boloda nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ n'a ye ko kura minnu boloda nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a tɛna jaabi ɲuman sɔrɔ olu la aw bɛ ko la aw ka hakili to aw yɛrɛ la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 21 n'an b'a fɔ olu ma scorpion diviso denw scorpion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma nin wagati in kɔnɔna na nin wagati ninnu ye wagati gɛlɛnw ye ka ɲɛsin aw ma scorpion mɔgɔw fo aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la ni aw ka kun ni aw ka sɔrɔw ye aw kana fɔ k'aw bɛ ko karabalen foyi de kɛ nin wagati in kɔnɔna na kamasɔrɔ tamasiyɛn dolo bɛ sigi cogo min na ka ɲɛsin aw ma a bɛ degun ale ni miiri jugu n'o ye pensée négative ye a bɛ olu caman de ɲɛsin aw ma
nga wagati bina na se sisan i bina yɛlɛma kuraw olu bina na don aw ka ko la. N'o tɛ nin dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma. N'aw bɛ se fɛn o fɛn na aw ka ko ni aw yɛrɛ ye, wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la, aw ka waleyaw kɛ cogoya la ale ni aw kuma cogoyaw la. Kɛnɛya siraw o ma sinsin ka ɲɛsin aw ma i n'a fɔ aw b'a laɲinina cogoya min na. O b'a yira k'a fɔ basigiw aw k'o la kɛ aw tagama bere k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 22 la kana bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Sagittaire sirasodenw. Sagittaire nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ, kamasɔrɔ wasa ni kunkɔrɔtaw minnu ni aw b'a ɲinina kabi wagati jan aw bɛna se ka olu tɛgɛ da olu bɛɛ lajɛlen olu caman kan. Jigiya siraw olu barakalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Garisɛgɛ siraw olu fana barakalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko o ko kɛ wasaw ale ni kunkɔrɔta bɛ aw ye. Aw bɛ se k'aw ka ko ɲumanw k'olu bolo da ka bɛn nin wagati in ma. Aw ka ko ka di mɔgɔw ye, aw fɛlen don, wa mɔgɔ minnu bɛna na gɛrɛ aw la aw kana fɔ k'a b'a olu mabɔ aw la. Olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka hakilina ɲumanw olu di aw ma, hakilina minnu bɛ se ka aw dɛmɛ don nataw kɔnɔna na aw ka kow la. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la kana bila janvier kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma Capricorne masasodenw. Capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana fɔ k'aw bɛ sira fila tagama, kamasɔrɔ ni aw natala kojugu dɔrɔn i bɛna ye gɛlɛyaw olu bɛna se ka don aw ka kow la. Aw ɲɛsinnen don ko kelen min kan aw k'aw ka yeta bɛn o ma. I bɛna ye k'a fɔ aw bɛna bɔ aw ka wasaw kan o sira ninnu kan. N'o tɛ n'aw k'aw b'a bɛɛ ɲɛnabɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ aw yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. Aw bɛ ko o ko kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka janto aw ka waleyaw la, kamasɔrɔ ko o ko tɛ aw ɲɛsira la aw kana aw da don o la. O bɛ se ka kɛ sababu ye ka dekun ale ni birisa ɲagamin k'olu don aw ka dɔgɔkun kɔnɔna na. N'o tɛ jigilamɔgɔw olu kun dalen don aw kan, yɔrɔ janfɛ kibaru olu barakalen don ka ɲɛsin aw ma i n'a fɔ min bɛ tali kɛ nɛgɛjurucikanw olu barakalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Jigiya siraw olu barakalen don, nka aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye aw teliya kojugu aw bɛ se ka aw ka dɔgɔkun ɲagami, kamasɔrɔ n'aw k'aw b'a bɛɛ ɲɛnabɔ walima ni aw natala kojugu i bɛna ye o de bɛ se ka kɛ dekun ye aw ka ko la. Aw ka sira kelen ta aw bɛna bɔ aw ka garisɛgɛ kan k'aw to o siraw kan. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 20 na kana bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma Verseau jigisodenw. Fonɛnɛ kalo 2nan denw. Verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun gɛlɛma dibe bɛ aw ka sira kan, yɛlɛmabaliyaw olu bɛ aw ka ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Basigibaliyaw olu fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Aw mago b'a la wasa min na ale ni wulikajɔ minnu na i bɛna ye aw b'a fɛ kow ka nɔgɔya aw bolo cogoya minnu na k'o tɛna nɔgɔya i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a laɲinina cogoya min na. Dekun olu bɛ aw ka sira kan k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati. Fariganw aw bɛ se ka aw sigi ni olu ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ aw ɲumankɛtɔlama o bɛ se ka ta kɛ juguman ye. Aw ka basigi k'aw tagama bere k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati, kamasɔrɔ aw yɛrɛ ka mɔgɔ ladonnenw olu de bɛna na bila aw la k'a sɔrɔ aw yɛrɛ m'a min aw m'a bɔn. O b'a yira aw ka se aw dusuw la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Sɔrɔ siraw olu ka suma ka ɲɛsin aw ma. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 kana bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Poisson jugusodenw. Poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw tanunen don kosɛbɛ. Kɛnɛyaw olu bɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, hali n'a sɔrɔ la dontaw olu fanga ka dɔgɔ nka aw ka ko ka di mɔgɔw ye, wa aw tulokɔrɔ kuma dumanw olu caman de bɛna na fɔ aw ye. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Nka nin dɔgɔkun in kɔnɔna na teriya siraw olu barakalen don ka ɲɛsin aw ma, nka aw mago bɛ wasa min na nafolo sira fɛ dekun sumayaw olu bɛ se ka don olu kɔnɔna na ka ɲɛsin aw ma. Nka kibaruya dumanw olu nafamaw aw bɛna se ka olu caman sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kibaruya minnu ni aw bɛ se ka aw jigi da a nafaw kan don nataw kɔnɔna na, wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma. Aw ka waleya kɛlenw olu de bɛna se ka kɛ sababu ye, aw ka baara kɔrɔ kɛlenw olu bɛna kɛ sababu ye ka se ka yɛlɛdaw k'olu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, ni de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Dɔgɔkun min daminɛna bi tɛnɛn n'o bɛ bɛn juillet kalo
tile 7 ma kana bila kari don na n'o bɛnna juillet kalo tile 13 ma samiya kalo fɔlɔ tile 16 kana bila samiya kalo fɔlɔ tile 12 la 22 la o kibaruya de kun ye nin ka ɲɛsin aw ma aw mɔgɔ minnu b'a fɛ k'aw ka kibaruya dɔ dolo siraw kan dolo minnu kun sigilen don ka ɲɛsin i ma ka bɛn i bange wagatiw ma aw bɛ se k'an wele 73 35 28 89 mɔgɔ minnu bɛ kɔ kan aw bɛ se ka 00223 bila ɲɛfɛ o la n'o kɛla aw b'an sɔrɔ ka se k'aw ladɔnniya mɔgɔ ko i ye weleli kɛ ko mɔgɔ wɛrɛ ye telefɔni ta o tɛ ne ye n'i ye weleli kɛ ne yɛrɛ de bɛ telefɔni ta n'i ma bɛn n'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ de ye telefɔni ta o tɛ ne ye donc o de la ne ka telefɔni mɔgɔ si t'a répond ni de bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka jamana in diya